Jateminɛliw y'a yira Mali jamana kɔnɔ k'a fɔ san o san ko dɔ de bɛ ka fara baarakɛbaliya kan ka taa denmisɛn sifinw yɔrɔ, bawo a caman de bɛ yen minnu bɛ tila kalan na, u tɛ se ka baara sɔrɔ k'a sabu kɛ dɔnbagantanya ye jamana ka forobacaw ani kɛnyɛrɛye caw la min bɛ se k'u dɛmɛ u ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye. O denmisɛn sifinw caman de kɛlen don k'u ɲɛsin bi bololabaarakɛw ma, i n'a fɔ menuisiya, tayɛriya, galadon, nɛgɛkongilan, jagomisɛnninw, o n'a ɲɔgɔnna caman. Mohamɛd Danbele, ale y'o dɔ ye. Nin y'a san kelen ye a y'a yɛrɛ ka mɔbili ani motoko yɔrɔ dayɛlɛ Bamakɔ, ko walasa a kana siri mɔgɔ la ni k'a bɔ sokɔnɔsigi la. VOA Banbara ka bi gɛrɛn kɔnɔ, an wulila ka se Mohamɛd Danbele ma. A ko: Lavage de bɛ n bolo gitɔrɔnda la. Bon, n bɛ lavage na, ɲinan y'a san kelen de n y'a daminɛ. Tiɲɛna, lavage kɔni, a kɔni taabolo a ka fisa. Hakilinaw nan'i la cogo di ka don lavage in na, n'o ye ka mɔbili walima moto ko? Bon, min ye ne don lavage na ka moto ni mobili ko, parce que baara de tɛ ka sɔrɔ Mali kɔnɔ. Ɔ, n fɛnɛ nana n débrouiller ka lavage dayɛlɛ n yɛrɛ, n bɛ n ka nasɔngɔ ɲini a la ani n ka musakaw. N kɔni tɛ kɔlɛ o kɔni na lavage kɔni na kɔni. Tiɲɛ yɛrɛ la, n bɛ Ala fo bi. Tile kɔnɔ, e bɛ se ka moto joli walima mobili joli ko? Bon, lavage filɛ nin ye, bon, don kɔnɔ, n'a diyara i la, i bɛ se ka hali moto 20, i bɛ se k'o ko ɲɔgɔn na. Tuma dɔ la yɛrɛ, mobili 10 ou bien mobili 7 ninnu, n'a diyara i la, i bɛ se k'o, mais n'a ma diya i la, aa, i t'o sɔrɔ dɛ. A sɔngɔkow bɛ cogo di ni mɔgɔ min b'a fɛ ka moto walima mobili ko e ka lavage kɔnɔ? Bon, da kelen t'a la, parce que mɔgɔ fana ka prix fana tɛ kelen. Dɔw ka prix ye 200, dɔw ka prix ye 100. Bon, ne kɔni fɛ yan, ne ka prix kɔni ka nɔgɔn. Ne ka prix bɛ daminɛ 100 de mobili la. Bon, lavage kɔni filɛ, ni mɔgɔ min sera ka i débrouiller ka lavage kɔni dayɛlɛ, i kɔni tɛ siri i masa kɔni na kɔni. Ne ɲɔgɔnna sifinnakaw kɔni, ni i sera ka i débrouiller ka lavage dayɛlɛ, i tɛ siri i ɲɔgɔnna si la. Tagalen ɲɛfɛ, e ɲɛ b'i ka mobili ko yɔrɔ in na cogo di? I b'a fɛ a ɲɔgɔnna ka caya i bolo Mali kɔnɔ de wa, walima i b'a fɛ ka dɔ yɛrɛ de fara yɔrɔ bonya kan? Bon, a kɔni ka di ne ye lavage yɛrɛ, n ka se ka a dayɛlɛ ka caya yɛrɛ. O kɔni ka di ne ye lavage yɛrɛ, parce que ne yɛrɛ b'a dɔn cogo min na, n bɛ se a ɲɛci la cogo min na, n yɛrɛ b'o dɔn. Nafa min b'a la, n yɛrɛ b'a dɔn. Bon, n'i ye courage sɔrɔ a la, i bɛ se ka wari caman kɔni sɔrɔ a la. Nin kɔfɛ, an gɛrɛla cɛ dɔ la min ko k'a tɔgɔ ye Ɲama Mariko. Kun min y'a se lavage yɔrɔ in na yan, a b'o lase an ma. Ne ye Mamadu jɛɲɔgɔn dɔ de ye. Vraiment, n kɔni n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ a mɛnna, n ma baasi ma ka baara la. N'i y'a ye n yɛrɛ nana, n fɔlɔla fɔlɔ ka moto, tiɲɛ yɛrɛ la, o koto diyara n yɛrɛ yɛrɛ. A ka baara yɛrɛ tagacogo kan, tiɲɛ yɛrɛ la, a basigilen don, a cɛsirilen fana don baara la. Baara baara ni ma la, ni client ka di dɔrɔn, bɔ i b'a ye ka nɔgɔn quoi. Mohamed Jalo ko k'ale ye Moribabugu ka de ye, nka a b'a ka moto ta ka bɔ Moribabugu k'i kunda Musabugu kan ka na Mohamed Danbele ka moto koyɔrɔ la walasa a ka se ka nimisi wasa sɔrɔ. Client don, an y'a sɔrɔ yan, a ka seereyaw filɛ. N'a wagati jan, n bɛ taa n ka moto ko Musabugu la, ee, Mohamed fɛ yen wa. N'a y'i ka moto yɛrɛ ko, a bɛ mɛn ka sɔrɔ fana, a ma nɔgɔ. Bon, ne kɔni bɛ mun fɔ n teri sifinnaka tɔw ye? An kana fɔ ko an ye diplôme sɔrɔ ko baara tɛ yen, baara lankolon tɛ yen wa. An bɛɛ ka wuli ka baara kɛ, o de ɲɔgɔn tɛ. An ye min sɔrɔ VOA Banbara ka bi gɛrɛn kɔnɔ ka lase aw ma, o de tun ye nin ye. Aw k'an bɛn araba wɛrɛ kɛ. Mariam Tarawele.